ne y'a dɔgɔ ka ye balimakɛ banana kɔlɛbatigi de don dɛ a banana k'a da a bɛ ɲini nana sa docteur ko k'a tɛ opérer ni 50,000 tɛ ni 50,000 tɛ k'a tɛ se ka opérer a ko a y'a balimaw ka numéro di nafolo bɛ balima minnu kun ko k'olu wele wari kɔni t'ale bolo mais a n'ale balima ninnu bɛ se k'ale furakɛ balima ninnu ye weleli a ye balima ninnu bɛɛ wele docteur ye balima ninnu bɛɛ wele balima ninnu dɔw ko n tɛ Mali la n donna tan n bɔra tan mɔgɔ kelen ma sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔmɛ kelen bila ka na di cɛ ma k'a yɛrɛ furakɛ docteur seginna ka na ko n ye balima bɛɛ wele k'a si ma se k'an jaabi kuma jɔlen na a ko bon k'aw wele tuguni k'i k'a f'u ye ko ne sara n'o kɛra k'u wele k'a f'u ɲɛna ko ne sara a docteur seginna ka weleli kɛ k'a fɔ ko k'aw m'aw balimakɛ opérer k'aw balimakɛ sara k'a b'an ka dɔgɔtɔrɔso la yan nɔ anw y'a la don 100,000 ni 50,000 balima dɔ jɔra n'o wari ye n bɛna nin kuma de dɛ balima dɔ jɔra n'o wari ye dɔ ye misi san balimaw ye dɔn fara ɲɔgɔn kan 500,000 Allahu akbar $500,000 u ye dɔn fara ɲɔgɔn kan 500,000 cɛ nana ka n'a fɔ a ɲɛna ko i balimaw ye wari fara ɲɔgɔn kan ko k'a bila ko 500,000 k'i ka sarakati fɛ a ko k'i ka 50,000 bɔ a la i kan opérer i kan ka wari tɔ di yan Allahu akbar Pati sakana. Ay jawara ba bɛɛ de ɲuman bɛ min Jamana in ɲuman bɛ min ɲuman bɛ min wallahi balimaya yɛrɛ ɲuman hinɛ yɛrɛ taara pewu hinɛ tɛ balimaya kɔnɔ bi balimakɛ min bɛ yen nɔ ko fɛn b'a bolo k'a balimamuso bɛ maɲumako la min kɔfilɛlen b'a balimamuso la k'a sɔrɔ a multimilliardaire dɔ don o ka dɔgɔn dɛ wallahi balimakɛ joli joli bɔ in bi ale de y'a balimakɛ dɛmɛ k'a la yɛlɛ k'a bɔ maɲumako la ala nana ka na se k'o de ka na du doni d'ale kun ale b'i fori ka bɔ du doni kɔrɔ ka sɔrɔ million b'a kun balimakɛ min y'a dɛmɛ kɛ o den bɛ maɲumako sa ɲɛna a tɛ se k'o den furakɛ Allahu akbar a se k'a den furakɛ ay wulibali den no dɛ